Aw ni yang ma hali sisan an bɛ fasali bolo de kan dɛ. Ne nin ma ma ɲinɛ tobiliw kɔ dɛ, nka n'a ma to n yɛrɛ ka to ka n bolo bɔ dumuni na dɔɔni ɲani n kɛn bɛ kulɔlen ye dɔɔni dɛ. N b'a dɔn aw fana minnu bɛ ja kɔfɛ yen nɔ, aw kɛn bɛ kulɔlen ye dɔɔni. Bita an bɛna darakani dɔ de kɛ min b'a to kɔngɔ bɛ tigɛ ka bɔ i la, ani fana i farikolo tɛ dɛsɛ, sabula vitamine camanba de kolokololen don a la. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, mɔrɛnga de talen filɛ nin an fɛ. An bɛ se k'a kɛ n'a mugu ye, n'a sɔrɔla a bulu kɛnɛ b'i bolo, a bɛ se ka kɛ ni bulu kɛnɛ fana ye, baasi den kelen t'a la. An mago bɛ se ɲamaku dɔɔni ma, dɔɔni dɔrɔn o b'a bɔ, ani namasa. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la nin ye namasa kelen talen an fɛ, ani nɔnɔ fana bɛ k'a la. N'a sɔrɔla nɔnɔ t'i bolo i bɛ se k'a kɛ ji ye. Ne ka nɔnɔ in ye nɔnɔ litiri kilancɛ de. An bɛna nin min dilan bi, a bɛ komi i n'a fɔ smoothie. Hali n'a kɛra ko fasali yɛrɛ kadiri kɔnɔna tɛ, i bɛ se k'a min, sabula vitamine camanba de kolokololen don a la, i n'a fɔ a ka ɲi kosɛbɛ sportifu ma. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, an ka mixeur talen filɛ nin an fɛ. An ye gingembre n'o ye ɲamaku ye, an y'o dɔɔni tigɛ k'a k'a la. O kɔfɛ an bɛna namasa fana tigɛli dabɔ k'a k'a la sa. Namasa bɛ maa dɛmɛ kosɛbɛ kɔngɔ muɲu na, ani jiminɔgɔ muɲu. Hali maa dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko n'i bɛna sunakari dun, e b'a dɔn ko sun b'i sɛgɛn kosɛbɛ. Ani fana ko jiminɔgɔ b'i sɛgɛn sun kɔnɔna na, u b'a fɔ k'i ka namasa kelen dun n'i tilala suguri dun na dɔrɔn. An bɛ mɔrɛnga kuyɛri fitinin ɲɛ kelen k'a la. Komi n delila k'a fɔ cogoya min na, vitamine camanba de kolokololen don mɔrɛnga la. Ni vitamine C fana b'o la. N'a sɔrɔla a bulu de b'i bolo, k'a kɛnɛ kɛnɛ de b'i bolo, i bɛ se k'o k'a la. Mɔrɛnga kɔfɛ an bɛ nɔnɔ k'a la. N'a kɛra k'a fɔ ko nɔnɔ t'i bolo, i bɛ se k'a kɛ ni ji ye. Nka n'i y'a kɛ ni ji ye, i b'i jija i ka di dɔɔni far'a kan, walasa a min ka diya i fɛ. An b'a ta sisan k'a si mixeur kɔnɔna na. N'a sɔrɔla ko mixeur t'i bolo, i bɛ se k'a bɛɛ nɔɔni ɲɔgɔn na dɔrɔn, k'a bɔ tɛmɛ wo fɛ. N'i t'a fɛ k'i yɛrɛ bila o bɛɛ la yɛrɛ, i b'a ɲagami ɲɔgɔn na dɔrɔn a banna. A bɛɛ de kan ka se i kɔnɔ, a da ye o dɔrɔn de ye. Mixeur ko in ye dɔrɔn k'a sin k'a nugu de. Nka furuchette yɛrɛ bɛ se ka kabako d'a kan koyi. Mixeur ye kabako d'a kan, an b'a k'an ka verre nun kɔnɔna na sisan. I n'a fɔ bita in na ne ye nin min dilan, maa fila ta dilannen don. Sabula maa dɔ fana bɛ k'a yɛrɛ bila ne fɛ régime ko in na. Ɲani den kelen bɔɲɔgɔnko b'an bɔ, i n'a fɔ n'a sɔrɔla k'e kelen de don, i bɛ se k'a kɛ ni nɔnɔ kari dɔrɔn ye, o b'i bɔ. O b'a to a bɛ dunya fana, baasi den kelen t'a la. Ni video in diyara ye, a ye j'aime k'a la, walasa an ka se k'a continuer ɲɔgɔn fɛ. N'Ala sɔnna ma, an bɛɛ bɛ fasa dɔɔni. An ka na ɲinɛ sufɛ dumuni kɔ, ni safo tɛmɛna dɔrɔn an k'an da nɛmɛ nɛmɛ dumuni ko in na. Aw bismillah.